أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله بعد الله صالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدأت في في الله جبا موفوق ولي من دونك أدل الله سبحانه وتعالى في ala ka hinna naga kishina ka barka ala ko jidi ko chaya ne na ukilingile na bela jelenka wajulu kena kanu maga mawla duniya bi ka fo ambe wasulo an karamugo nan karamugo de fata tamani shabihu abihi bani akum madani sherif ahmed tijani wili ka jo minke ka be samba flani muga kalo taningele nan tle muga anin kelema ninga tabla tle muga anin duro wasulo jamana kan adugu ni nyogonche bugu fiya o togo daw wara daw damandaw yala sakata allah taala ka dina la se an flani o kena daw kan tenando min bena november kalo tle muga ani sawa ma sherif ahmed tijani haidara abora chiemba no e jalon fla kon na e ke nyeshi sikorolema sere musani samu adone sindo bara munun temena ya amina olu de jira aula ni sigidaina sindo ma baw adugutigi wa alimame u bela jelen bora ku kan ni soja no ka farfoni ra an karamogo la SJ de Sharif Ahmed Tijani Haidara ka jira la bora kaso wa anana kaso perenen tundo ka be wati janka amakono la sele munun be abolo utlo madalendo ka la meshu anitle femin bora sindo ma baw ka dantikel la nge je ko sheria ko sunon dugutigi ani gbatigi ko ka foli kɛ nabaga ye ko gbatigi sawale kala kan lola min jigina a kan bi lola belebele lo n'o ye kurukurula ka sunundugu sɔrɔ ko jalo sunun ka cɛ na a muso ye denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ko ka foli kɛ nabaga ye ka foli kɛ karamɔgɔ na a ka jama ye ko nali bene sunu ka cɛna a muso ma ka diya ye k'a bisimila k'a ni sunu ka a bɛɛ bɛn ala sɔgɔ a sɔgɔ a kuma tɛna siyaya komi kuma tɛ mɔgɔ kelen bolo waati kurulen don mɔgɔ b'a kɔni ye dakurunya kelen min fɔ ko k'o fɔ nabaga ye ko k'a fo k'a kulunja k'a y'a nali bɛnɛ dugu ma k'a diya ye ala sɔgɔ a sɔgɔ an balima silamɛ cɛ n'a muso an b'a fo ni silamɛya ka foli ye ka bɛn yɔrɔ jumɛn ma ayiwa an balima ka fɔ ko kulu muslimi ko ani wahidu ko silamɛ bɛɛ lajɛlen balima kelen fasilu bainakum k'an kɛ ɲɛli kɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ o sira kelen na o n'an denkɛ ayiwa an'an balimakɛ an'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ den o na s'an ma yan bi alihamudulilayi sera an ma a nali a diyala an ye mun kosɔn diinɛ an bɛ fɛn min tun n'an y'o ɲini na o lɔnnibaga yi di o lɔnnibaga n'o ka sanfɛ yɔrɔ dɔ wa an ka ɲini fɛn nin a ye ne yɛrɛ dugu minɛ dɔ nin ayiwa diinɛ dugu dɔ an t'a ɲalɔ an ma kalan ɲalɔ n'o tɛ misiri dɔ dugu kɔnɔ yan nin 1968 et 78 misiri dɔ dugu kɔnɔ yan nka an tɛ diinɛ lɔn dɛ ayiwa cogo o cogo dɔ denmisɛn bilalen kalan na o bɛ an la faamuya daminɛ ala sago i sago ni mɔgɔba kana bɛn an bi a jale bɛɛ lajɛlen o ko ye do ta cɛ ɲuman ye ta cɛ duguni fɛ an k'an se denmisɛnnin a ye n'i jija fo k'a kɛ sababu di k'a lase an fɛnɛ fɛ yan ko bɛnna ma a diyara an ye hali bi a ye n'a hɛrɛ k'a d'a ma ala m'o kɛla a ye ɲuman dɔ ka ɲuman bɔ ye ala m'o kɛla a ye minɛ bɔ ka d'a ni hɛrɛ bɛ ala m'o kɛla ka diinɛ kɔrɔta ala m'o kɛla diinɛ kɔrɔta bɔ ka kɔrɔta ala m'o kɛla ciba kɛ nin kɔsɔn salala muhamadu alhamdulillah ninnu kun cɛlen kɔfɛ kuma dira kumatigi ma fata tamani shabihu abihi bani akum madani sherif ahmed tijani an ka jɛ k'a ka kɔrɔfɔw seereya an bɛ ala fo kosɛbɛ ala barikada ka wale ɲuman dɔn ka kisi ani nɛɛma ɲini ala ba in fɛ a ko k'a ka nabi ɲuman ba kan n'o ye ala kira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira so ni sallallahu a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala o kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka an bɛɛ lajɛlen y'o la amin ka jama bɛɛ fo ni alisilamɛya ka foli ye o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan amin ala ka n'a hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'o k'a ka ala ye kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ali salim ɛdara alhamdulillah waati la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni an ka se an badenw fɛ yan sindo kɔnɔna la kana sɔrɔ sindo a maabaw a dugutigiw a gɔtigiw ani ka fara u ka imamuw kan u bɛɛ y'u ka baara bila ka na an kunbɛn kosɛbɛ
n'o y'a kɛ tɔgɔ la o y'a kɛ silamɛya tɔgɔ la o y'a kɛ diinɛ tɔgɔ la o y'a kɛ ala ko tɔgɔ la an nisɔndiyara foyi tɛ an bolo o foli an'o barikadali k'a ɲini ala fana fɛ u y'an kunbɛn diinɛ min tɔgɔ la n'o y'a ye ala yɛrɛ yarabi ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an ka cɛkɔrɔbaw ala k'u mɛn an kɔrɔ laban ko ɲuman ala k'a di an n'u ma o y'o ka dantigɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ye bololafɛnw fana di ko ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ dugudenw ye an b'a dɔn ala bɛ sɔn a ka minɛ sabu ka d'a kan bɛɛ y'u ka baara bila ka na fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ kan yan ala de tɔgɔ la ni ala wele ni o kanu yɛrɛ yirali ye ala la ala bɛ sɔn ka an jaabi jaabi ko ɲuman na an b'a ɲini ala ka ala k'a dilan ala ka sago d'a ma ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammad dugutigi u ka kuma lasela o y'an bonya ni bisimila ye dugu kɔnɔ an ka imamu o ye an bonya a y'o de fɔ a ka kumakan na ni yɛrɛ dɔgɔya kuma ye misiri bi yan kabini waati jan nka kana se bi ma ko an tɛ diinɛ dɔn ko ka diinɛ fɔ o ye silamɛya kelenya ani a balimaya yirali de ye o y'o de ye n'o tɛ imamu an nana a sɔrɔ olu de b'a dɔn an nana olu de sɔrɔ ɲɛfɛ mɛ ka tila ka a yɛrɛ dɔgɔya k'a fɔ an ka kuma diinɛ kan yan o ye bonya ye dɛ o y'an bolo fa u la o y'an bolo fa u la mɛ a bɛ ten de ko an bɛ baara kelen de la an nana u dɛmɛ u ta de la olu bɛ imamuya la jama ɲɛfɛ silamɛ jama ɲɛfɛ ko an ɲinina ya mara ansaruw fɛ ani kanuɲɔgɔnw fɛ an kana an sen jɔ mara la ka an balimaw lajɛ ka an silamɛɲɔgɔnw lajɛ wa o taa ni ka segin ninnu kɔnɔ dakuruya fila minnu fana mana nɔgɔya an bolo ɲɔgɔn hakililajigi la an ka o lase diinɛ yɛrɛ ye nin de ye n de ɲinina alakira fɛ fasakir fa in nafaati zikra hakililajigili kɛ hakililajigi bɛ nafa kɛ ni hakililajigi bɛ kɛ sayazakaru man yakhsha mɔgɔ na hakili ka miiri min siranna ala ɲɛ wa yatajannabha al-ashqa mɛ mɔgɔ de bɛ yɔrɔ ma janya hakililajigi la ala ta mɛnbaliya mɔgɔ de bɛ yɔrɔ ma janya o la mɔgɔ min kunna koyara ne ye kuranɛ ka kuma de ye nka mɔgɔ min kunna ka di ko o bɛ lamɛnni kɛ ka baara kɛ ni ala ka fɔta ye ala ye an bilasira cogo min maa kunnandi bɛ baara kɛ n'o ye ko mɛ maa bɛɛ yɔrɔ ma bɛ janya ka bɔ a la al-ashqa min kunna ka go yara bi ala kana kunna ko amin ya rabbi wala diinɛ fɛn kelen nama de don ne ta tɛ e ta tɛ jɔn ta don ala kira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ye a di o de ma ka di ne ni aw ma o la mun bɛ diyagoya an kan ka a baara kɛ ko ɲuman ka an yɛrɛ di madama mɔgɔ n'i kɛra hadamaden i bɛ min na i jija i k'i cɛ siri o la i mana kɛ fɛn o fɛn na i jija i cɛ ka siri o la ni ala sɔnna k'a fɔ ko anw ko an bɛ silamɛya de la ko silamɛya de y'an ka diinɛ ye an kan k'an cɛ siri o la dɛ ka nafa sɔrɔ n'a ye diɲɛ na yan ka nafa sɔrɔ n'a ye lahara minnu ye ala to yen k'u ɲɛsin diɲɛ ma aw bɛ k'o sago sɔrɔ a la o tari ma faamu sabu olu ko an mago tɛ ala la wa u ye diɲɛ sɛbɛn kɔrɔ ɲini k'a tɔgɔw sɔrɔ k'a nafolow sɔrɔ hali n'a kɛra sɔrɔ cogo jugumaw ye nka u y'a ɲini cogo min u y'a sɔrɔ ten mɛ silamɛ o balilen don e la o k'i ka hakɛ ɲini e k'i dahirimɛ ɲini nka kana ɲini haramu na e n'ale o tigi tɛ kɛ kelen ye bilen nka minnu yɛrɛ di diɲɛ ma u na dɔ sɔrɔ a la kuranɛ yɛrɛ ko ten mɔgɔ minnu mana diɲɛ ɲini ko olu na dɔ sɔrɔ an na dɔ d'u ma diɲɛ na sabu i fana t'a bɛɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ tɛ sɔrɔ dɛ waati ni damaden b'i bolo i ka sanga ani i ka garisɛgɛ sɔrɔta i dan ye o ye nin ɲɛnamaya kɔnɔ mɛ min ti ban ni o bɛ to i bolo o de ye ala ye
diɲɛ ya ani lahara ala ye ne bɛ yen ne jɔn min sɛmɛna ala la k'i ɲɛsin ala ma ala de y'o tigi ka kotaba ye o la hakilitigi ye mɔgɔ ye mɔgɔ min sɔnna ka diɲɛ to yen a n'a marasali k'i ɲɛsin ala ma ala min n'a bɛ jɔn wasa ne ne jagoyalen don an kan silamɛya n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ a bɛ munumunu fɛn min kɔnɔ fɛn kelen dama don o fɔlɔ ye jumɛn ye ko ala dɔn silamɛya bɛ munumunu nin de kɔnɔ ni ala dɔn sɔrɔla mun bɛ yen o sara taamali sabu ni ala dɔn sabatira e la ani ne na a bɛ dɔn an jogo de la an ka baara kɛta a bɛ dɔn o de la nka madama ni jogo ma bila sira ɲuman kan an b'an yɛrɛ sɔrɔ jogo ɲuman baara kɛli la a dɔn ko i ni ala dɔn ma si yɔrɔ kelen fanga de bila an kun na o la n ɲɛ ka si silamɛya baara ma imamu ye nin de fɔ dakuruya fila ka lase silamɛya la mun ka sɔn an bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la an ka sigi kɔnɔ o la n b'o de fɔ alakira muhamadu sallallahu taala alaihi wa sallam a nana ni diinɛ min ye ka di an ma diinɛ foyi tɛ nin bɔ nin ne ka bɔ a bɛɛ ye kira o kira cira ka bɔ ala yɔrɔ a bɛɛ nana ni diinɛ baw ye ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan mɛ ala sɔnna k'o dafa ni cɛ min ye n'o ye ala kira ye kira wɛrɛ tɛna min ngɔ bilen ala ye o ta fɛnɛ bila tɔw bɛɛ sanfɛ ni o de ye an bɛ silamɛya diinɛ min na a fɔra anw de ka hakɛ la kuntum khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah mɔlɔmandenw y'a kɛ mandenw la sɔn khayra ma ye nin ye tiɲɛ ye sabu a y'anw ka kira suganti ka tɛmɛ kira tɔw bɛɛ kan kuranɛ min dira ma o bonyana dita bɛɛ ye a ye anw fana wasa ka anw kɔrɔta ni kira ka mandoya sɔrɔli ye nka a y'a gulo mun na ko sabu ta'amuruna bil ma'ruf a bɛ ɲɔgɔn bila ɲuman na wa tanhawna 'anil munkar a bɛ ɲɔgɔn bali juguman na wa tu'minuna billah a bɛ da ala la n ye nin de fɔ ala danaya a bɛ tugu fɛn min na sa o de ye wale ɲumankɛ ye ani wale juguman toli ye ja ala danaya bɛ siri o de la o anw yɛrɛ kɛ an ka fusamantiya sɔrɔ ala bolo ni o ye o de la an b'an ka ɲina o fusamantiya in kan ka to an bolo mɔrɔmantɔ kan ka nin fusamantiya in makara nin ka to an bolo dalilu ye diɲɛ na fo ka se lahara ma kɔrɔ ye nin n'an kɛra jogo ɲuman baara kɛra ye i b'a mɛn k'a fɔ mɔgɔw ma a ye ɲuman kɛ ɲininkali bɛ kɛ e min bɛ k'a fɔ i ye joli k'a la a ye juguman dabila e min bɛ k'a fɔ i ye joli to a la kuma bɛ yan de o kɔrɔ an ka ɲɔgɔn su ka k'a kan o k'a sɔrɔ an bɛɛ y'a kɛba ye an ɲɛsin ba ma o la silamɛya bɛ nin de ɲini ko an ka kɛ ɲumankɛla ye ka ɲɔgɔn su ka kɛ ɲuman baara kan wa o de bɛ jɔn nafa diɲɛ ani lahara o de la an ka sigiyɔrɔ bɛɛ la an nana yɔrɔ o yɔrɔ ni mara in kɔnɔ an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ye fɛn kelen de lase ka bɔ ala kira nɔ la kuma dɔ la ɲinan kɛra min kɔ n'o de y'a to silamɛya jogo a binna ka bɔ yen o ye jumɛn ye alibayatu ala silamɛ silamɛya bayi'a ala kira ye nin ɲini bɛɛ de fɛ ka tila ka garanti di o ma ni min sɔnna ka nin minɛ ko alijinɛ ale muhamadu de bɛ k'i ka alijinɛ garanti ye o bɛɛ y'a layidu wɔɔrɔ o fɔlɔ de ye ko n ti fila fara ala kan jɔnw ka seereya k'a fɔ ne ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti sonyɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ kira in de ɲini an bɛɛ fɛ wa n dalilu bɛ kuranɛ de kɔnɔ a bɛ kira ka hadisaw de kɔnɔ ko kira ye nin ɲini sahabaw fɛ wa sahabaw bɛɛ jɛnna n'a ye ka n de minɛ ala kira bolo ka sa a kan ala kira nɔfɛ o la n bɛ min fɔ min kan ka diyagoya an kan o de ye sahabaw ladegeli ye u ye tugu min kɛ ala kira kɔ sabu e bɛ sahabaw ye bonya bɛɛ kɔnɔ nka sahabaw ma bonya foyi sɔrɔ fo u tugulen ala kira kɔ n'o tɛ k'a fɔ ni kira ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na o tɛ o la maa caman ni kira ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na dɔw ko an k'a fa dɔw banna mɛ olu ma nafa sɔrɔ o hali bi an bɛɛ b'olu danga nka jɔnnu ni olu bɛ tanu
o de sahaba ye muna sabu sona ka tugu ala kira yɛrɛ la o de la u bonyana u wasara hali bi olu de tɔgɔ dalen don anw ka jamana ninnu kɔnɔ yan n ye de tɔgɔ da Abubakar la n y'a da Umar la n y'a da Usmana la n y'a da Aliyu na o bɛɛ ye jumɛn ye ko sahabaw ye baara min kɛ hali bi o baara in de filɛ nin ye an filɛ ka hali olu de tɔgɔ da an fɛ yen mais mun y'a kɛ u ye min yira u ye min kɛ o la min bɛ diyagoya ne na aw kan an yɛrɛ ka bonya sɔrɔ o nɔfɛ o de ye ka ladegeli kɛ ala kira nana ni min ye ka tugu o la ka baara kɛ ni o ye mais bɛɛ b'i yɛrɛ bolo n ka sɔn cɛ ma k'a minɛ ani n ka ba bɛɛ b'i yɛrɛ bolo nka ni an ye ala tɛgɛ sɔrɔ mɔgɔ min sɔnna cɛ la o b'a ka nafa sɔrɔ ye ɲuman don dɛ nafa ta yɔrɔ ye ala fɛla de ye wa a dilan yɔrɔ ye yan ye maa si t'a dilan solo e fɛnɛ nɔ la maa t'a dilan i nɔ la dɛ i ka baara e de ye o kɛbaa ye o la ala kira ye ɲini bɛɛ fɛ wa sahabaw jɛna n'a ye kira ko a ye na baya kɛ n ye layidu 6 kan ni min y'a dafa i ti jeni wa kira ka ɲini ta an fɛ o de ye diyagoya ye an ka fo ka taa se diɲɛ wuli ma o la an b'o taa ni ka segin an ka sigiyɔrɔw bɛɛ la mun ka sɔn an ka sira sɔrɔ silamɛya in baara ka kɛ a ɲuman kɛbaa ye yanni an b'o don cɛ o la waati cogo kama sigikɛn bɛ k'an kɔnɔ duguw la ka kɔn an se dugu yɛrɛ ɲɛ ni o ye kalanna ye ka ɲini an balimaw fɛ k'a fɔ an bɛ surunya kuma la yan k'a fɔ fitinin min fɔra a faamuya ko ɲuman yarabi ala k'o nɔgɔya ye o kɔfɛ ka baara kɛ n'a ye yarabi ala k'o se di an ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Sindo Sherif Ahmed Tijani Haidara ka nin baaraw kuncɛra ni maa caman ka bay'atu alal islami layidu 6 tali ye k'a fɔ u tɛ fila fara ala kan u tɛ suyani kɛ u tɛ jɛnɛya kɛ u tɛ namara k'u senkɔrɔ u t'a k'u bolo kɔrɔ u t'u den faga ni kira y'u bila baara ɲuman min na u b'a kɛ ni ka sɔrɔ ka duwawu kɛ sindokaw ye k'i kunda gwalala kan o y'a sɔrɔ gwalalakaw bɔlen don ka na fɔ kɔ la ka se Yedi Sharif Ahmed Tijani Haidara kunbɛn ka sɛnsɛn ka don dugu kɔnɔ tumana min na a bisimilayila kɛnɛ kan n'a munumununa ka foli bila gwalala maabaw la dugutigiw alimamiw an balaka minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ nisɔndiya o tun kɛn bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen labɔ dantigɛlikan minnu lasera dugutigi ka cidenw fɛ ani alimami fɛ ani diinɛ wɛrɛ min bɛ gwalala kɔnɔna na n'o ye kerecɛnlakaw ye an ka jɛ k'an ɲɛma da o sɔrɔlenw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نتمنى كوفي دغو المامي بلا جلن توغلا uko ube folo ka foli di anga dina nyemgo ani mali dina bela jele nyemo na kuntigi no Said Usman Madan Haidara ku bɛ fɔlɔ ka foli di cɛkɔrɔba ma alimami ko ana ka delegation bɛɛ alimami dugu alimami bɛɛ ku bɛ dugawu kɛ ko Haidara ko ala k'a mɛn an ye ku bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma o kɔfɛ ku bɛ foli lase Haidara ma ka foli lase a denkɛ ma ka foli lase a ka delegation bɛɛ ma ko k'a yira u la k'a fɔ k'u nana an ka dugu la k'u bisimila k'a diyalen an ye k'u bisimila o tuma alimami ko a b'a ɲini nabagaw fɛ a b'a ɲini Sheikh Amar Tijani fɛ a ka dugawu kɛ dugu ye kalan na ka dugawu kɛ dugu ye diinɛ yiriwali la a mana segin a ka nin cikan sama an kuntigi an ka ɲɛmɔgɔw ma o tuma ko dugu b'a ka bila la k'a ka dugawu kɛ dugu ye basigi la o tuma alimami ko fɛnɛ an balimakɛ min b'u senkɔrɔ n'o ye Mutari Bagayogo ye ko k'a yira ninnu na nabagaw la k'a fɔ ko Mutari Bagayogo ye mɔgɔ min ye k'a jan bɛ dugu la ko a jan dugu la k'a ka dugu ka d'a ye dugu diinɛ ko tagali a seko bɛɛ la halisa k'u k'u seko fara Mutari seko kan pour an ka dugu ka se ka yiriwa kalanko o ka se ka sabati ani misiri ko k'u ka dugawu k'o la ka dugawu kɛ garisɛgɛ ko la ka dugawu kɛ bɛn na ka dugawu kɛ lakana la o tuma an bɛ kuma kuntaga surunya ye a nabaga bɛɛ bisimila u ɲuman nana ala k'u ɲuman segin u ɲuman nana ala k'u ɲuman segin u mana dugawu min kɛ dugu ye k'a minɛ dugu ma ya rabbi k'a minɛ jamana bɛɛ ma ala k'o kɛ hakɛto la sɔli ala rasul wati ko nali bɛnna ma k'a di ala ye a bɛ min ɲini ala fɛ o de ye nin ye a ye bi silamɛya diinɛ ala k'a sabati ala ka barika don a rɔ ayiwa n'i y'a mɛn k'a fɔ ko n ta kɛnɛ kan i n'a ye ci ɲumanin dɔ le fɛ
an ta cɛjuguni min ni an na cɛ ɲuman ni y'a fɛ ala barika rɔ an bɛ ala tano ka Haidara n'a ka jama ka i fo a ye janto an nɔ a diinɛ sira fɛ ale bi ala ka diinɛ ni sabati mɔgɔ b'a ko nin di ala ye k'a ye bisimila k'a ye bɛ toli lɔ ala sɔrɔ sa o de k'o d'i ma k'o da i ma salamu amadu a ko jama ye u nana ko ɲuman ka n'an sɔrɔ ko ɲuman ala k'u ɲuman segin ko ɲuman k'o se o seyɔrɔ la ko ɲuman an b'o ɲini masa fɛ ala k'o k'an ye ala kira kanu kosɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen dugutigi y'a donda ko n k'a fɔ Haidara denkɛ ni a ko jama ye k'a y'a ka dugu kalifa u ma n'u bɔra yan ka se Bamakɔ ala k'u ɲuman bɔ an ɲuman kan ka bi karamɔgɔ ɲuman tɛrɛ ye n'u ɲuman donna ye ko a ka dugu kalifalen don karamɔgɔ Usmani Haidara ma k'a kɛ dugawu kɛ dugu ye dugu basigili la dugu basigili k'a kɛ dugawu kɛ dugu ye dugu basigili la nafolo bɛ don a ka dugu kɔnɔ mais nafolo bɛɛ bɔ a tɛ bɔ cogoya la k'o y'a ko nɔfili nin ko nɔfili bɛ dugutigi la nafolo n'a donna dugu kɔnɔ a kɛ basigi dugu kɔnɔ dugutigi ka ala delu ye dugutigi y'o ci don da ko n k'o fɔ Usmani denkɛ ye a kɛ taa fɔ a fakɛ in na a ye dugawu kɛ an ye Gwalala ye Gwalala bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Gwalala tɔgɔ la ala kɛ hɛrɛ jigin Gwalala kɔnɔ an bɛ ka siran fɛn fɛn ɲɛ ala k'an kisi o ma an bɛ ka fɛn fɛn ɲini ala k'o nɔgɔya an ye ala kɛra k'an kusɔn sallallahu alaihi wasallam jamani wula n bɛ kuma an ka labɛn tɔgɔ la labɛn général a fɔra k'an ka mɔgɔba ninnu bɛɛ na a taara ka taa ci lase labɛn ma labɛn ko vraiment k'a bɛnna ma k'a diyala ye k'an bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ma bi ɲɔgɔnlon k'a sawalen don k'a la duwawu bɛ nabaga de fɛnɛ ye k'an bɛɛ lajɛlen jɛma ko a di chrétien ani musulman k'an bɛɛ lajɛlen kɛɲɛma k'an bɛɛ kungo don k'a ta sɔgɔma k'a fɔle k'a bɛn na waati min fo bi chrétien na musulman na mɔgɔ si ma taa yɔrɔ si a kɛra bɛɛ kungo ye bi ɲɔgɔnlon rɔ ne an balimakɛ ka na o ja yɔrɔ min ka duwawu k'a ye a ɲuman nalen ala k'a ɲuman segin chrétien bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la labɛn général bɛ yan a bɛ se k'a fɔ k'a ɲa mais bɛɛ la ciden la cidenni ko n'a foli k'a di nabaga bɛɛ lajɛlen ma a ye ɲuman nalen ala k'a ɲuman segin a ye la ɲɛmɔgɔ min ye k'ala kɛ kɛnɛya d'a ma ala k'an mɛn an jigiya la an chrétien a ka di an bɛɛ lajɛlen ye ko an kana an jɔ ko ka foli kɛ ka laɲini kɛ karamɔgɔw fɛ u k'an ka ci lase sanfɛ disiburusa mɔgɔ ko k'a fɔ jama ye k'a fɔ karamɔgɔ Usmani Madane Serifu Haidara denkɛ ye a ka ci lase Haidara yɛrɛ ma a ye bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ ka dugawu kɛ dugu nin ye dugukolo jukɔrɔla sɔrɔ sanfɛla sɔrɔ ani kalan yiriwali ani silamɛya sabatili an yɛrɛ dusukun na ka dugawu k'a dugu ye o la a kɛ to bɛ wasalamu adu n'o bɔra ye ci dɔ bɛ n bolo k'o fana lase ne yɛrɛ ni n dɔgɔninw an y'a sɔrɔ 4000 k'o di karamɔgɔ ma a kɛ dugawu kɛ lu ye an ka so kɔnɔna ye n'o bɔra ye sodenmuso an ka kɔrɔkɔso sodenmuso o fana ye 1000 di ko ka dugawu k'u ye furuko la ani sɔrɔ yiriwali ani diina sabatili lu kɔnɔ silamɛ wɛrɛ ye musaka misɛn caman di sa k'o fara o kan ayiwa ko ka dugawu k'an bɛɛ lajɛlen bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alqailu hal ataka hadithu dayfi ibrahim iz dakalu alayhi فقال سلاما قال سلام قوم منكرون والصلاة والسلاما على خير من كر الضيوف وقال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قوما مكرمين يا أهل وصلوا وصلتم ذروة سنامكم وبلغ سيلكم زباه بقدوم إترة نبيكم فيكم وطاع أرضكم حفيد من وطع يسرب فصيرت مدينة منورة وطرق بابكم سليل من طرق باب الله ففتحت له أبواب البركات
ونزل في بيتكم ذرية من نزل في أجمة فكانت خير بقعة مسجد الرسول وهل كان لكم من قبل شبيها لهذا وهل سيكون لنا من بعده مثيلا ألا وهو فتى التماني شبيه أبيه باني أكو مداني شريف أحمد تجاني. قال الشاعر بقيت على فوات سنة مداني فبشر إله بمن شفاني فتبت بلا ريش ولا جناه وعاد خفارنا رود الأماني وما أدراك من لاشي دموعي هو النجم المكوكب في القيان إذا افتكر الرجال بانتماء إلى نسب الشرافة في الزمان فلا تصبوا إلى آل وبيت لأولهم وأفكرهم تجاني يا قرة عيني وثمرة فؤادي زينت بلادنا كما زين النجوم السماء وملأت قلوبنا بالفرح والسرور كما ملأت الأمطار مجرى السيول فأقول لك ولمن معك من وفد الكرام ادخلوا مدينة قلل بالسلام آمنين مطمئنين لكم ما تشاءون ولدينا مزيد. سلو أمي على فوق على ولمن دوك على بركة دابي ولينا دلنا بكلي كعلى فوق bi wallahi ona dese nin jɔyɔrɔ in na ka ala barika da a ye nɛɛma min k'an ye bi wulada in na n'o ye an karamɔgɔ donni ye hɛrɛ kɛnɛ kan bonya kɛnɛ kan duwawu jaabi kɛnɛ kan Sayyid Ahmed Tijani Haidara wasolongaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la galala an b'a fɔ ye wallahi natamakow bi dafa bi sani kilo ɲinibagaw a caman na cɛ ni nin cɛ in bɔra yan akana siga wala fiu nini cey mboraya nakotigi wallahi ala na barka doula ka sanji nafamaw dama ka fenda ma masigini mi fiu ni iye do nyine nono fe ya nyini anyini yorola ala kira joli do ama waso noyi bitleina solo ni makanga waso ki disi goshi funangenu mchela bi mali kono ni bi o nyini kana koronfle kana tlebi fle a folo ye Sheriff Ahmed Tijani Haidara nga ala ya so ama waso dongri dala kote an nyeji ujigina an sirana an jorola tumana mina Muhammad el Madani noro tununana nga solo ala nana ni soja ka nyeji uche ni furakeli kelai an pana kasura makeni kamai a makeni shiye anga natamako bela jele ala ya bela jele dama ni chedo e yo don wa mi ya nyeji che ako ni mo do huwa najmul mukawkibi o de ye dolo kebe kebe tai jiya kono bi dolo mi nyonte Sayyid Sharif Ahmad Tijani ka fo shirifikai asababu la ambonyena ko ni ye tulu shuruto e bele kan solo abe shochela ni ye sanfɛ yiri wasoto ye ko ka jan yiri to ye dɔwɛrɛ ta kɛ a jɔyɔrɔ ko do ni anw bonyana k'an ye bolo da kun na ka bazɛnw don an kana n'aw ta sababu don a sigilen filɛ Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara n'u sababu ye ala ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'an ye o de kama an ko u senge jɔ an ka nin dugukolo in sanfɛ yan bi solo ante maɲuman ye nka an bɛ sa maɲumanko la ne tɛ shirifi ye nka n bɛ sa shirifi jɔnya la k'a fɔ Sheriff Ahmed Tijani Haidara ye ne baba de ye n ka wolosɛbɛn ta ka taa di a fa ma ko n ye nin bɔ n denya la k'a di i ma Haidara nka bi ne yɛrɛ bɛ n ka wolosɛbɛn ta k'a di Sheriff Ahmed Tijani Haidara ma ko n kɛra den ye a kɛ n ta ala yɛrɛ kama n ka d'a ye cogo min solo akengeti wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bado ambe alafu ka ala barkada ka kishi ani nema chama ni ala fa ko ka kana bi mambani asul no sanmon kon ani aka sahaba ni mon ani mo ni mami no farala o ka ni ma keri e fo ka se jewli ma ka ni ala fa ala ka nene awiye ulula amin ya rabbi ka befu ni asilamɛya ka foli ani kɛlɛya ka foli kosɛbɛ ni o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan amin ya rabbi ala k'an n'a hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin
hɛrɛ caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala ka n'aw wasa ala ka n'an malo ala ka n'an labila ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlda muhamadu wa ali bi an nisɔndiyara ni an doni ye an badenw fɛ yan galana kɔnɔna la ka fara a dugudenw kan a bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu maabaw dugutigiw ani an ka imamu a bɛɛ a ka baara bila ka na an kunbɛn diinɛ tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la ani alako tɔgɔ la ani maaya yɛrɛ tɔgɔ la solo a sigilen dɔn de kan ni ne kɛra an fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Seyid Sharif Usman Maran Haidara an salo minnu bɛ mara la n'o ye Wasolo mara ye o y'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka den dɔ di min bɛna a ɲɛjɔ balimaw la sinjiw la an silamɛ ɲɔgɔnw na o dama tɛ an mɔgɔ ɲɔgɔnw na an bɛ o sira de kan karamɔgɔ a bolo kura anw de la ka an fara jama kan an kana an ɲɛ da an balimaw kan an sinjiw kan an bɛ o sira de la o taa ni ka seginw kɔnɔ ni dakurunya fila minnu nɔgɔyara ala taala ɲɔgɔn hakililajigi la an ka o lase an bɛ o siratigɛ de kan an nana sɔrɔ an bonyana an ka dugu maabaw bɛɛ fɛ ani ka fara an balimaw kan kelenya o sira kan ni o ye an balima kerecɛnw ye alhamdulillah o fana nana o ye an bonya kɛnɛ la k'o ka ŋaniya ɲuman yira an na ka an kunbɛn ni bonya ni karama ye an b'u fo k'o wale ɲuman dɔn an y'o de fɔ ni mɔgɔ min ye alakira cikun faamu ka nakun faamu e ni bɛɛ bɛ balo ɲɔgɔn ka nin dugukolo sanfɛ hɛrɛ la o kɔrɔ n'i ye silamɛya ye don o don walima silamɛ dɔ ye don o don a ko ne ni maa dɔ ti balo solo a bila i kun na ko a ma alakira cikun faamu alakira nana tɔrɔdansi de kama hɛrɛ bɛ se ka cari danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di alakira nana o de kama diinɛ ye danaya ko de ye e dan bɛ min na o kɛ ne dan bɛ min na ne k'o kɛ an k'a tɔ to jɔnni bolo o ye ala de ye o ala de ye kotigi ye o ala de bɛ taa an bɛ juge an ka kɛta la an ye fɛn minnu kɛ tari ma faamu o kɔrɔ ni mɔgɔ min ye diinɛ faamu kɛlɛ t'a la ni diinɛ minnu bɔra ala yɔrɔ n'o faamuyara kɛlɛ t'a la wala ala ni cɛ anw bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ni an kan dandi ye k'an bila silamɛya sira kan ala kira nɔfɛtugu la anw bɛ ala fo n'o ye k'a barikada nanti a ka foli ni barikada min na sabu n'i y'a mɛn ko silamɛya diinɛ o ye diinɛ min dira ala fɛ a ka kiraw ma ka na jɔnw bila ala ka sira ɲuman kan ni o kira laban kɛra Seydul Wujud danfɛnw bɛɛ lajɛlen na sɔn xɛyirama ni a laban kɛra ye Muhamadu Mustafa o la anw fɛ yen kuranɛ ko ten la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi kira bɛɛ ye anw bɛ danganiya ala ka cidenw bɛɛ ka kiraya la ka na laban ni an ka kan ni min nɔfɛ tugu ye n'o ye alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam fo ka na laban de la an silamɛw dan bɛ a bɛɛ la ko kiraw don ko ala ka maabaw don a ye minnu bila ka na jɔnw bila sira ɲuman kan nka kiraw kira nana laban ni Muhamadu Mustafa ye an ka danganiya la wa o kira fana nana jɔ kira tɛmɛlenw nana jogo ɲuman min sira bɔ ale nana sabati o de kan ka mɔgɔw wele ka na o sira ɲuman ma sabu kira dɔ mana bɔ yen dɔ b'o nɔnɔ bila dɔ mana bɔ yen dɔ b'o nɔnɔ bila san ba yirikaw o kɛra o de la ala bolo fo kana se alakira Muhammad al Mustafa fo kana se ale ma ale fana nana o sira ye ka na o tɔ jɛya o sira ye jumɛn ye kira o kira cira ka bɔ ala yɔrɔ a bɛɛ nana mɔgɔw bali wale juguman na ka o bila ɲuman kan ala danaya kɔfɛ
wala ya hakika ya ambulo min manga tunu ana amanga nyina mingo wala solo o jumai ko islamia bara akepo nyuma jogo tangali ke ladriye ekle jenayatui namaratui javatui waslamia na minga ba nena au bolo fo angance sirika anje jaka bara kenni ode angan na fasoro anga islamia la jena ya ka ko la haray fo mo ko na fasoro islamia la amma islamia na fa manga ke daba ko selwati seranga ta misiri kono o itara serika na iye munzoro sella ke shombe inde wallahi iye kongo munyu ima duminike ima jimi ka damne kle bolila walma ka damne fajiri kele chilla ka tase kle binima iye kalo kerenge ola no esumalo ko ay na faj me nye iye ina ngala ka ngake ya fe no te ko ve ko yo ala mi ya dama aya sigi fe do de kan ne o ye ay seli wati no ta do misiri kono wal maseli ni bi ka sole kumbal ko jumendo ko mu ngoso jogo juguma minum bana ango bla anga ko ka ke ala ko ye anya ka shi ala c'est ça shof na dira amata mu ngoso kanga sra ala ni comment ni mino amunyo esona ko to kotiki min tala ka fonye jito ya kama nye dumini to ya kama niye jena soro iba to ya kama niye namara soro iba to ya kama niye java se soro kadabali jugo keli se soro iba to ya ala mingama ko fendu no ko inde me madama solo amase ko sabati ela abina fo ikabara ibi mina itika kekanya ni set sabatira mulo anjo be glande wallahi ni shon sabatira mulo abi ambla sra nyuma de ka na ko sra nyuma ti fuye ko ani mo bi je ka balu nyonka here lati ikra mo tonyo kanu taw namara kanu muso tike ni na nyinna mo so nga balu here la fo anga nyonga haka utanga Allahu akbar o kiraw nanan de kama haydara mek ma chama nyina mi ken ko way ami nan de ko c'est ça ne ode bara mi sebe ami nyina ode ko wallahi fen chama nam jombe ayre malasa wati be way ni fen chama wi ode la hakimu dobe nam ako mane itazza bi mansabihi falyatazakkaru fir'auna chokorobati wala ako ni min ya yere bonya nam ka yere bla sanfe na jorode na ka soroy nam ko atri ka miri fir'auna la ko ka ko labanati mamina ay joro baw soro kam masaya soro masaya min ya ala ya wele ala jengara no e jonve sabu ale de fogatiki ni man sabu kodo firawna e bele soro ala de sigata o me mamina anyina na ala ko aye ajigi da ka bonya ko glo ayre joro la kanyina ala ko firawna ka ko labanati edara akon na aw kelengere kanga mirin dela wallahi na yere buya kono ko anga buya besigi alama no kera ibi bla yara sore ka buya na ngani temana alaka hayada ko de famai ne de mo o sanve solo ni ma farati ibolo ba bela direte nene fangati uje minu ma alado no shadadi bun adi wi no ifrauna musa wi ni oyen namrudu bun kanana wi ulu ma alado ni minge o ka fanga chena o ka joro bebana sabu semana bu ya chogo solo dodo na ibita ka bu ka sera bani ne bana mi dese koro mi dese dodo la sayabi lita wallahi ika sebi yera ma kabla sitigo ka se kono no ya alay abo to kelen de la nam ako mane itaza bi malihi falyatazakkaru qarun ako ngani mo mi ya ka boya de aka soro tala no ya kan nan volo ko nan volo chama bi ne ku nam mako tse mama mako ta ala kola min ngadi nyembo de ke sabo alay nan volo dia ako ki sebe ko miri qaruna na de alay min do ma amode wala mekma mina karuna ne ay alabla ka anyeshi aka sorota ni jema ko karuna ka ko labanati ande nganga mo tashi de wallahi nganga mo be miri soro
o ye ala ka garisɛgɛ de ye a bɛ tila jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nin ya ko tɛ la ala bɛ garisɛgɛ di a nin ma cogo min a b'a da a jugu ma ten n'o ye diɲɛ garisɛgɛ in ye sɔlɔ nka ni e y'a sɔrɔ ala bɛ k'i lajɛ i bɛna mun k'a la ala bɛ k'an bɛɛ de lajɛ o n'e ka sɔrɔ ta ye kelen o kelen bɛ k'a sɔrɔ i bɛ ɲininka nin bɛɛ la o de la nafolo fɛn don jɔn kan ka jɔrɔ ni fɛn min ye sabu tɔw ala ka hɛrɛ tɔ ninnu ɲininkali kelen de b'u nɔfɛ nka nafolo ɲininkali fila de b'a nɔfɛ ko i ye nafolo i y'a sɔrɔ cogo di a sɔrɔ cogo bɛ fɛsɛ i nɔfɛ ala ɲɛkɔrɔ i ye dɔrɔmɛ kelen minnu sɔrɔ a bɛɛ bɛ lajɛ ko a sɔrɔla cogoya jumɛn na wa o dama tɛ fima anfaka i bɛ tila ka ɲininka de a sɔrɔlen hali o bɛɛ jɛlen ko a donna da jumɛn wɛ kari ka nafolo ma kɛ ka walimuso ɲini kari ka nafolo ma kɛ ka sinjiw tigɛ kari ka nafolo ma kɛ tiɲɛlikɛla ye a ma don gulɔ la ka min a ma don sobiye la ka taa e bɛ ɲininka nin bɛɛ de la nafolo sɔrɔ cogo jɛlen mɛ k'i e y'a don mun na i y'a don mun na jɔn kan ka hakili to nin na ka miiri kosɛbɛ hakimu a ko a ka kumakan laban na a ko man i'tazza bi nasabihi falyatazakkaru Abu Lahab a ko nka ni min ye a waso bɔkɔlo ko de ne bɔra maabaw la anw ka du ye maaba du de ye ko ni y'a ka du bila maaba du kɔnɔ k'e k'i miiri Abu Lahabi la dɛ Abu Lahabi ye kira yɛrɛ fa kira fa balimakɛ de don a fa ni Abu Lahabi ni kira fa bɛɛ bɛ fa kelen de la n'o ye Abdulmutalib Abdulmutalib den de ye u fila bɛɛ ye wa olu ye Hashimi Kureshi ye Hashimiyu don o bɔra Ismaila la o bɔra Ibrahima la o ye Duba ye dɛ mɛ ko Abu Lahabi kuma min na a ye a ta anw de ye kabila batigiw de ye anw de ye bɔkolotigiw ye a banna ka tugu ala kira la a banna ka ala nɔfɛ tugu ko mɛ k'a ka ko labanna di a n'a bɔkolobaya a labanna mɔnɛ de la o la jɔn kuma bɛɛ n'i bɛ lajɛli kɛ kodɔnna kan ka filɛli kɛ sini de la ko a bɛ laban a bɛ laban cogo min nin kuma in bɛɛ la n'i ye a ye ko min ka bonya ta fɛn o fɛn kɔnɔ jɛ o bɛɛ kɔ bonya bɛɛ bɛ segin jɔn ma fa innal izzata lillahi jami'a bonya bɛɛ ye ala de ta ye o la n'an y'a bɛɛ segin ala ma an bɛ se a bila yɔrɔ la o de la n'ala ye se k'i ye a ye fanga d'i ma a y'i bila ɲɛfɛ i kan ka miiri ko tɔ a laban cogo la a dɔn ko nin bɛɛ bɛ ban fɛn o fɛn bɛ yen ni an ɲɛ fila la nin bɛɛ bɛ ban a tɔ bɛ to jumɛn ye o ye ala de ye jɔn i bɛna to i ka ala de bolo i bɛna ɲininka ale ala in de fɛ i ka kɛta bɛɛ la ne nana anw sera yɔrɔ min an y'a nɔgɔya mɔgɔw ma ko ala kira ye mɔgɔw wele ka kisi d'u ma ni fɛn min ye k'u ka alijinɛ garanti lahara ala ɲɛkɔrɔ o kɛra ni silamɛya ba ye a layidu wɔɔrɔ kira in de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ wan sera yɔrɔ yɔrɔ an ye nin de lase ko silamɛya ɲuman ti ɲɛ min kɔ o ye nin ye jɔn kan ka se ka o yɛrɛ di ala ma ka nin minɛ ka se ka taa nin yɔrɔ sɔrɔ ala bolo an minnu bɛ kuma nin kan ka ba y'a fɔ i b'a layidu wɔɔrɔ mɛ an tɔgɔ t'a la an jamu t'a la a fɔra ko ne tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ nin layidu wɔɔrɔ kira ye ne ɲini a ka sahaba bɛɛ fɛ wa a bɛɛ jɛna n'a ye ka nin layidu in ta ala kira bolo ni kira tun b'a di a tun b'i wele k'a fɔ i bɛ segin a kan a nɔfɛ ka nin de kɛ sabu dɔw ka kuma ye nin ye nin jogo bɛ anw na ni nin jogo b'an na kɔrɔ c'est pas la peine anw k'a ta bilen tiɲɛ don o ye e ka faamu de ye o de la dɔw delila ka ne yɛrɛ ɲininka n ka wajulu dɔ senfɛ ko ni sabati bɛ ale la k'e est-ce que ale kan k'a ta bilen ne ko n ko anw tɛ dɔwɛrɛ ye fo laselikɛla ani ladegekɛla jɔnni anw bɛ kɛ ala kira ladege kira m'a fɔ nin bɛ aw minnu na aw k'a to yen a jogo tɛ minnu na olu kana ta la kira y'a ka sahaba bɛɛ de wele mɛ cɛw kun b'a la musow b'a la olu ma jɛnɛya kɛ u ma namara kɛ depuis u bangera kabini jahiliya la ka kɔn silamɛya ye
bɛ kira y'o wele o kana n tɛ taa o la anw ye lasegeba dɔrɔn de ye nin niinɛ in na foyi ti maa si bolo k'i ka kodɔn se k'o fara a kan walima k'o bɔ a la diinɛ banna k'a dafa k'a di alakira ma wa an bɛ segin alakira ta de kan ka ɲɔgɔn su ka kɛ silamɛya sɛbɛn minɛli kan mun ka sɔrɔ an ka kisi sɔrɔ diɲɛ na yan ka tila ka taa tɔnɔ bɔ lahara n'o ye alijinɛ ye an b'a ɲini ala k'o faamuya ko ɲuman di an ma sigikɛn bɛ k'an kɔnɔ sa kalan na ani dugusenw fɛ o la an b'a ɲini k'a surunya alhamdulillah ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sharif Ahmed Tijani Haidara maa caman de sɔrɔla ka bayatu alal islami layidu 6 ta a bolo cɛw la fo ka taa se an balakaw ma n'o ye musow ye sɔrɔla ni ka duwawu don kɛ a ye tileladunw kɛ galila la lansaraseliw bannen kɔfɛ a ye duwawu don fatiya ta galalakaw ye ni ka sɔrɔ ka bɔ k'i kunda kalanna kan o sira de fɛ a tɛmɛna jilenfin ka taa tɛmɛ fo badogo la a bɛ don kalanna kumana min na o y'a sɔrɔ su kɔrɔbayara kaban ni ala ye sigida wɛrɛw yira an na min bɔra halisa wasolon san 2020 nɔvamburu kalo tile 21 ka taa bila 25 la Sharif Ahmed Tijani Haidara ye munumunu ni min kɛ aw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadalu la aw minnu tun sɔgɔlen don an na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Kurasi asimiga